kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye utukalo tile 27 san 2019 kunnafoni labɛnna fasari jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la radio Benga ale kuma so kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Soladon jɛkulu olu faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ dafu DRH CPS ani DFM n'a bɛ olu kofɔ primature ani ministériso tɔw kɔnɔna na u ye baarabila u y'o dabɔ a bɛ tile 5 bɔɲanko a bɛ u kofɔ. Dunanjigiso dɔ la an fɛ yan Bamakɔ k'a dabɔ utukalo tile 26 ka taa bila tile 27 na u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ sigi a bɛ ka fɛɛrɛ sigili sen kan n'o ye Nagakɔrɔ wolomasiri taaba polisilakaw ka lahalaya n'u ko ma ko police de proximité o lahalayaw kan. Nigerikaw fɛ yen u ka dugu min bɛ n'u ko ma ko Lamana Kese Keru commune a bɛ o fɛ mugujugu ci kɛra yen donc bɔra kuma bɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sadani na soladon jɛkulu u faralen ɲɔgɔn kan n'u ko ma coordination DAFU o ye direction administrative et financière u ye DRH o ye direction des ressources humaines u ye CPS o ye cellule de la planification et de la stratégie ani DFM o ye directeur financier du matériel ye primature ani ministériso tɔw kɔnɔna na u ye baarabila u ye o dabɔ dɛ fo ka taa se soladon jɛkulu ma n'u ko ma ko syndicat libre des travailleurs des affaires étrangères SILTA ye baarabila in a bɛ tile 5 bɔɲanko a bɛ o kofɔ u bɛ ka wajibiyali kɛ gouvernement na ko ka yɛlɛma don u ka baara lahalaya taabolow la ani baarakɛlaw ka bilaminɛw n'o bɛ sariya bolo u bɛ olu kofɔ degɛrɛ belebele 2 ko k'o lajɛ o bɛ lajɛli tɔrɔmuɲɔ ani kumafali tɔrɔmuɲɔ mun bɛ baarakɛlaw k'u u ka baara la a bɛ o dili kofɔ fo ka se an bɛ wagatinin min na sisan bɛn ma se ka kɛ u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ cogoya si la u ka nin laɲini ninnu kɔnɔna na. Dunanjigiso dɔ anw fɛ yan Bamakɔ ka dabɔ utukalo tile 26 ka taa bila tile 27 na u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ sigi ko k'a lajɛ fɛɛrɛ min kan ka sigi sen kan police de proximité n'o ye Nagakɔrɔ polisiw ye o lahalaya min fɔra u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka polisiw gɛrɛ jamanadenw na kosɛbɛ kosɛbɛ nin ko in labɛnna commissariat min ɲɛsin bɛ ɲɛdamakura dili lakanda fɛɛrɛw ma baaraɲɔgɔnya u ni Institut des États-Unis n'o ɲɛsin bɛ bɛn sabatili ma n'u ko ma ko ISIP fo ka taa se association malienne des droits de l'homme AMDH a bɛ u kofɔ maa ɲɛyɛlɛge caman olu tun bɛ nin kɛnɛ kan minnu da bɛ don lakana fɛɛrɛw la an ka jamana kɔnɔna na yaasa fɛn min fɔra n'o ye lakanda jidili ye n'o ye police de proximité n'o ye ka polisilakaw k'olu dɔw dilan k'olu bila jamanadenw nagakɔrɔ u ni jamanadenw ka surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa lakana bɛ se ka jidi cogo min na o fɛɛrɛw sigili sen kan o de kun don. Niger u ka dugu min bɛ n'u ko ma ko Lamana a bɛ Kesekeru a bɛ o commune fɛ Boko Haram mɔgɔw olu de taara mugujugu ci kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma a dugulamɔgɔ maa 12 olu bɔnɛna u ni na terroriste ninnu fɛ Boko Haram mɔgɔw k'u yɛrɛ sera ka i ka dɔn ka fɔ u yɛrɛ ɲini dɛ u ka boli kɔnɔna na u ye kɔ dɔ cɛ ci ni o kɔ in de bɛ Nigeria ani Niger olu dancɛ bɔ n'u ko ma ko Lac Tchad. Kalo 7 bɔɲanko Félix Tshisekedi ale sigilen kɔ jamana ɲɛmaaya la ministre ɲɛma République démocratique du Congo Sylvestre Elunga a ye ka dɔn ka fɔ a ka gouvernement a ye ɲɛfɔli kɛ o fara ɲɔgɔn kan cogoya la kari don ka dugu jɛ ntɛnɛndonya o tukalo tile 26 la maaw ka hakilinaw kɔni olu warala kosɛbɛ gouvernement in a sigicogo ɲɔgɔn kan nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasari jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a bɛ fɛ ka segin maraka faama ka journal banbara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal banbara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.